An ka abonnés an bɛ foli di aw ma nin waati in na Yakuba Makan de don Dame Touré jusqu'à conseil damadama di mɔgɔw ma minnu bɛ yen n'u bɛ carte visa utiliser i b'a sɔrɔ ko mana kɛ cogo o cogo i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen fɛn dɔw bɛ u t'a faamu a bɛ taa san 2 la sisan anw bɛ carte visa feere an b'a recharger ani UBA de bɛ baara kɛra ɲɔgɔn fɛ ni carte ninnu ko la i ka da la k'a fɔ carte minnu de don a dabɔra ka sanni kɛ internet sanfɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a dabɔra ka sanni facilité ka nɔgɔya don kow la walasa ni aw mago bɛ fɛn minnu na a bɛ se ka olu san nɔgɔya la voilà donc a dabɔra o de kama wa carte nin fana international don o kɔrɔ b'a yira o min yira k'a fɔ ko a bɛ baara kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ n'a ye wa i bɛ se ka wari retirer ka bɔ carte na n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ n'a sɔrɔ guichet automatique bɛ o yɔrɔ la nka an ka baara hukumu kɔnɔna na kɛra la k'a fɔ an ye kɔlɔsili kɛ k'a ye k'a fɔ mɔgɔw dɔw bɛ to ka gɛlɛya dɔw sɔrɔ ni carte in na k'a sababuya kɛ olu yɛrɛ ka dɔnbaliya ka ɲɛsin plateforme ma u bɛ ka min utiliser caman bɛ yen n'o bɛ plateforme utiliser i b'a sɔrɔ o t'a maîtriser a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye dɔw bɛ sanni kɛ Alibaba sanfɛ wa n'i bɛ sanni kɛ Alibaba sanfɛ ni carte nin i ka da la k'a fɔ i ka hakili to fɛn dɔ la sabula frais de transaction o de bɛ tigɛ a la donc o bɔlen kɔfɛ i ye sanni kɛ plateforme sanfɛ u bɛ taxe fana tigɛ voilà donc minnu bɛ sanni kɛ Alibaba sanfɛ u bɛ fili min kɛ i b'a sɔrɔ n'o ye dollar ye taux min na o b'o taux multiplier juste o don ka taux la ka o wari bila kan k'olu bɛ rechargement kɛ i ka da la k'a fɔ n'i y'o kɛ i ka carte kɔni a tɛna se ka i ka sanni kɛ par exemple ni dollar bɛ 10 dollars la i kana 10 dollars multiplier par exemple par 629 ou 600 quelque non an ye taux dɔ de fɔ mɔgɔ ɲɛna ko mɔgɔw k'o ta 750 a b'o ta à la rigueur parce que ni e ye wari recharger carte recharger sisan donc frais de rechargement bɛna tigɛ a la transaction frais bɛna tigɛ a la donc olu frais minnu bɛna tigɛ a la donc o kama i bɛ to yɛrɛ dɔɔni ka wari bila i ka carte kan tuma dɔ la dɔw fana tɛ dollar taux maîtriser site ninnu sanfɛ olu mana dollar taux ye k'a ye min ye sisan i b'a sɔrɔ o t'a maîtriser o tɛ dollar taux maîtriser o b'a ta taux da la o yɛrɛ bolo ko i b'a sɔrɔ ko o de don donc i b'a sɔrɔ o tɛ donc n'i ma taux maîtriser i bɛna wari fitinin bila i ka carte kan k'i bɛna opération kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ échouer dɔw fana bɛ a ta ka baara kɛ ni Facebook ye ka Facebook fana baara kɛ ka publicité payer donc n'i fana tɛ paiement maîtriser o yɔrɔ la tuma dɔ la a bɛna gɛlɛya las'i ma o de kosɔn mɔgɔ caman compte publicitaire i b'a ye k'a fɔ juru bɛ yɛlɛ u la chaque fois n'u y'a sara u bɛ yɛlɛ u la il fɔra ko i fana kan ka dɔn k'a fɔ paiement fana ye cogoya fila ye paiement quotidien ani paiement global donc i k'olu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na donc i kan ka dɔn i kan ka publicité kɛ cogo min na i b'olu fana ɲɛdɔn TikTok fana sanfɛ mɔgɔ bɛ carte utiliser ka TikTok ka pièces ko olu san voilà walasa u ka se k'u ka campagne publicitaire kɛ donc i k'a maîtriser donc kuma bɛ fɛn min nɔfɛ i bɛ nana baara kɛ ni carte min site min sanfɛ n'i ye site nin maîtriser i b'a ye k'a fɔ a ka ca ala fɛ gɛlɛya dɔw bɛ i t'olu sɔrɔ dɔw fana b'a ta ka sanni kɛ ka plateforme sanfɛ Play Store sanfɛ ka ale bɛ logiciel dɔw san site dɔw bɛ yen n'i ye paiement kelen kɛ fila kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ o b'i ka compte bloqué bon ni compte bloqué la o b'o message ci anw ma ko olu ka carte bloqué la carte ma bloqué dɛ i bɛ paiement kɛra compte min na réseau min sanfɛ dɛ o compte de bloqué len don sinon carte ma bloqué parce que ni carte bloqué la e bɛ wari ci an ma ka recharger an yɛrɛ tɛ se ka recharger parce que a bloqué la donc il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔnin fana faamu donc n'a ka compte bloqué la c'est pas parce que carte bloqué la a ka compte bɛ se ka bloqué soit parce que a ye seuil dɔ atteint niveau dɔ bɛ a y'o sɔrɔ soit i b'a sɔrɔ a ye wari min don carte la a tɛ bɔli kɛ k'a ka paiement kɛ o bɛ carte bloqué a bɛ se ka k'o sababu ye donc dɔw fana b'a ta ka jeux fana san donc nin bɛɛ y'o kelen de ye n'a bloqué la dɔrɔn n'a ye carte recharger n'a sɔnna n'a sera ka recharger maintenant ni aw bɛna paiement kɛ ni paiement ko non ko compte bloqué c'est pas le compte qui est bloqué c'est pas la carte qui est bloquée en fait i bɛ compte min utiliser la ka i ka paiement kɛ i b'a sɔrɔ o de bloqué len don voilà sinon mɔgɔ caman b'an wele a la an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna voilà donc o bɔlen kɔfɛ carte fana n'i bɛ ka utiliser n'i ye paiement kɛ n'a ma sɔn n'i y'a forcer k'a forcer carte bɛ bloqué automatiquement donc n'a bloqué la souvent il faut attendre jusqu'à 24 à 48 heures pour que a ka se ka débloquer o k'a yira k'a fɔ o t'a yira k'a fɔ ko problème dɔ b'a la parce que i y'a forcer de donc système de sécurité min b'a la o de b'a to o b'a bloqué donc carte nin kɔni a bɛ nin n'a damadama dɔn o de kɛ donc fo n'i bɛ sanniw kɛ i bɛ baaraw kɛ i hakili to a la k'a fɔ e bɛ ka plateforme utiliser i k'a maîtriser n'i y'a maîtriser a ka ca ala fɛ i ka wari tɛ tiɲɛ voilà mais n'i t'a maîtriser k'a i fili a la ten kana fɔ juste ko carte de don parce que automatiquement mɔgɔw b'o de bila u kunna n'o ye problème sɔrɔ dɔrɔn o b'an contacter carte in banna carte in tɛ ka sɔn a banna a tɛ ka sɔn a banna a tɛ ka sɔn i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ ye ko dɔw kɛ
o yɛrɛ t'a maîtriser yɛrɛ o b'a fɔ ko non ko ne yɛrɛ ma foyi kɛ carte la ko carte ye wari tigɛ a la wari tɛ tigɛ carte la to o de la an b'a fɔ a ɲɛna n'a dalen tɛ site min na a kana taa carte enregistré o site la site dɔw bɛ abonnement de don ne ye carte enregistré o yɔrɔ la olu bɛ carte enregistré o ka numéro kɔrɔ donc chaque fois ni paiement sera dɔrɔn olu b'a payer ni wari bɛ kɛ carte kɔnɔ ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama o t'a sara i la olu sitew bɛ yen donc n'a bɛ baara kɛ plateforme sanfɛ a y'a ɲini ka plateforme tagabolo dɔn o bɛ marché cogo min na a k'olu ɲɛdɔn walasa a ka baara kɛ sinon kɛrɛnkɛrɛnnen la personnellement carte bɛ anw bolo an yɛrɛ b'a feere mais an b'a utiliser anw ma gɛlɛyaba foyi sɔrɔ a la min bɛ tali kɛ an ka baara ninnu hokumu kɔnɔna na donc il faut que mɔgɔw k'o yɔrɔnin faamu tuma dɔ la i bɛ conseil di mɔgɔw ma fana mɔgɔw tɛ conseil fana lamɛn i b'a sɔrɔ u bɛ pressé voilà conseil t'an t'u bolo k'a lamɛn o de kɔsɔn i b'a ye k'a fɔ tuma caman mɔgɔw bɛ gɛlɛya sɔrɔ parce que conseil minnu bɛ di u tɛ temps ta ko b'a lamɛn olu bɛ pressé o ma donc baara bɛɛ bɛ yen n'i b'a kɛ i b'a ɲini k'a ɲɛdɔn de donc n'i y'a ɲɛdɔn a ka ca ala fɛ i bɛ laɲini mun nɔfɛ i b'o laɲini sɔrɔ donc an kun bɔra k'o détail de da aw ma carte ninnu ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Netflix fana dɔw bɛ to ka problème sɔrɔ Netflix ta la bon i kɛra k'a fɔ o ye cas particulier dɔ de ye parce que je crois que a problème bɛ ka essayer ka gérer sisan voilà parce que an ye renseignement ta la au niveau de la banque donc Netflix ta y avait un souci mais ko a souci a bɛ ka ɲɛnabɔ voilà donc n'a bɔra o la k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ de bɛ yen n'i bɛ carte min utiliser i jija i ka montant ka k'a kɔnɔ i bɛ plateforme min utiliser i jija i ka plateforme i k'a maîtriser i k'a dɔn a bɛ baara kɛ taabolo min na i k'olu dɔn donc a ka ca ala fɛ i ka laɲini a bɛ sabati